arabadona septembre kalo kile folo ambalima o bisimila malaktuka don kibaru keneka bi kibara munu mambolo kada kuloka o de pharmacie ferelaw aleni laboratoire ulu bina ta barabla kerengelenen dola kadamne septembre kalo kile 17 kibara mun serama ulu konne ayere kafo syndicat national des pharmacies du Mali ni oye sina farmier Mali pharmaceutique ulu ka hakanyini jekulu aleni kere kene so munu be no laboratoire nunu kani barabla ko ni kerengelenen do kosabe sabla amo ubena o ordonnance de freli dabla ni amo ordonnance kon be mo gamunum bulu nawtara pharmacie la feritina na se ka ke awma o temelen ko fefene laboratoire fene la ni jol sege sege be ke o yoro nununa aleni kene ya sege sege li bara chama fene be ke o yoro nununa ko ika o bara nunu kon fene manake amo ordonnance ka ko ulu kon fene tina na se ka ke sina farm jekulu mogo ula yere ka fo ko ni akalo sabaye ko Mali jamana nyamko uteka uluka waru sara uye sina farm ale jekulu mogo ko ne ayere ka fo ko ulu kon ka chake yoro nunu nye baradawre barakela uchama be ulu bulo wa fene ulu be minaw fene san ko o be fene ko fe ko ni ayere la ka fo ko kana mogo uteka seka uluka waru sara ko ne atemela ninkan ko ulu ko ni binabi ko sone agase oma ulu fene be amo ordonnance u frelijo ko bara kon be keni amoe ko ulu bebena jos ko soni ulu ka ni barabla en boluda ko ulu e alanyini uni kanam nyema u ka sigi kapma ale ni organisation mo ko ganu no kon ma sigi kapma nya soni ulu e ko wa fene ulu ka juru te kasara o kama ni mo kon fene ya wala ka fo septembre kalo kletan saba ko ubenata barabla dola ni o kon kala amo ordonnance tina fere Mali fancy kibara wɛrɛ mambolo kada kulo kan o de gazini o ye muso ka tobili kɛ gaze ko o kɔni sɔrɔli bɛ ka gɛlɛya Bamakɔ kɔnɔna la kibara mun sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko an bɛ wagati min na ko sisan ko gazini o ye tobili kɛ gaze ko o sɔrɔli kɔni ka gɛlɛn yɔrɔ caman na Bamakɔ kɔnɔ bi ko ani Mali fan bɛɛ fɛnɛ Mali gaz frela ulu ka ɲɛmaba o y'a yɛrɛ ka fɔ ko nin gɛlɛya kɔni ko kun fila de bɛ a la ko a kun fɔlɔ ye mun ye ko a kun fɔlɔ kɔni kun ye mun ye ko sira kɔni kun tigɛlen do Mali ale ni Senegal cɛ ka sababu kɛ sirabakan kasara min kɛra Kaolack août kalo tile 15 ni maa naani ulu nin tora la ko kun filanan min fɛnɛ bɛ a la ko Mali jamana ɲɛmɔgɔ ulu kɔni kan ka wari min sara gaz frelaw ye ko ulu tɛ ka se k'o sara ni an ko ma ko subvention Kaula dona ka fɔ ko gazi kɔni sɔngɔ ka gɛlɛn ko ga walasa ka nɔgɔya dugudenw ma Mali jamana ɲɛmɔgɔ ulu kɔni bɛ u ni yɔrɔ ta ala walasa dugudenw ulu bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na gazi ferela ninnu ka ɲɛma ka fɔ la ko nin ye a san kelen ni kɔ de ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw tɛ ka o wari sara ulu ye ko gazi ferelaw u kɔni bɛ taa gazi ta jamana kɔ kan ni ka doni a ye u yɛrɛ kun wariw la ko wa fɛnɛ u ka juru bɛ jamana ɲɛmɔgɔw la ko o ko de kama maa caman ulu kɔni ye u senbɔ gazi la doni na Mali kɔnɔ ni wagati ninnu na ko ni y'a ta ka lajɛ ko an bɛ don min na i ko bi gazi ferelaw ulu ka juru bɛ Mali jamana la ko a bɛ taa miliyari 8 ɲɔgɔn na Mali jamana o kɔni a jɔna ye ka fɔ ko san o san miliyari 5 ɲɔgɔnna a b'o do gazi ko da fɛ walasa cogoya min na dugudenw bɛɛ bɛ se ka gazi sɔrɔ nɔgɔya la wa fɛnɛ Mali jamana bɛ ni wari min layidu ta gazi ferelaw ye ko o tɛ bɔli kɛ nka u kɔni bɛ u jilaja ka feere kɛ ni o ye ko ga o bɛɛ n'a ta juru kɔni caman bɛ yen nɔ ko n'a tɛmɛla ni waati ninnu kan gazi ko a kɔni bɛna gɛlɛya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye karido août kalo tile 29 sirabakan kasara dɔ kɛra Kulikoro sira kan a yirala ka fɔ ko misi 13 ulu kɔni sara nin ko da fɛ kibara mun sira ma ulu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko Kulikoro sira kan sɔni i ka se sala ko sirabakan kasara dɔ kɔni kɛra yen nɔ ko mobilitigi dɔ ale kɔni taara don bagan kulu kɔni na ni o kɛra sababu ye misi 13 ulu kɔni bɛɛ sara gudɔrɔn kan ni cogoya la nka k'aw ladɔnniya ka fɔ ko adamaden kɔni fɛn ni ma to a ko da fɛ nka a tiɲɛli barika kɔni bonya la an bɛ wagati min na i ko sisan ni siraban kasara in sɔrɔla mun fɛ o ɲɛ ma se ka dɔn nka kibara wɛrɛ mana sɔrɔ o kɔfɛ an b'o da aw tulo kan kunnafoni kuncɛla kibara wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye 14e arrondissement policiw ulu ye u tɛgɛ da kamalen dɔ kan ni a yɛrɛla ka fɔ ko nin kɔni tun bɛ ka a yɛrɛ kɛ Mali finitigi dɔ ye kibara minnu sera ma ulu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ karido août kalo tile 29 kamalen dɔ ni ale kɔni si bɛ taa san 20 ɲɔgɔnna la Bamako Amdalaye Aseyi kɔnɔna la 14e arrondissement policiw ulu kɔni ye u tɛgɛ da nin kamalen kɔni kan ka taa sɔrɔ ko Mali finitigi kɔni tɛ nin kamalen ni ale si bɛ taa san 20 ɲɔgɔnna ko nin kɔni tun bɛ Mali finitigiw ka fini don a la ni ka tila ka marifa yɛrɛ fɛnɛ bila a kunna
nga kani kamelen to aka o barawla duguden no reflect ka ko fo 14e arrondissement police nyana ulu fana yo uga sega sega lu boloda ni kata ni kamelen koni mine kata soro ko finitiki konte o koni kele ulu tarabo ni kamelen shiso koni kono kata soro marfa sugo ya fla kon be no ko ni kamelen ko akonu me barake société de gardiennage de la ni ulu la kolosili kala doye ga u koni yamorialente ka finitiku ga finimundu marfa kele akoko aka baraka yoro mogo ye o dama marfa toklindo mogo koni ma o boyoro don o sababu la 14e arrondissement police ulu koni tarani aye segasegelu wero ugumun konnala wala saka seka do aye ni marfa nunu bomi ani mogo munu jema kan mana keni tega be seka da ulu fene kan juga amna ni ni fintigila kan nunu koni klala ni kamelina u bena aka konya koni bla kriblo mogo koni ka bolo kan ani nyangelim ka kan o kadaka Ampalima onine kuya oka bidon kibaru e kada okluka. Ani che aka kuloma jola oka ambe anya wanawere.